I tulo bɛ n na. Ouais, c'est vrai, ne tɛ sokɔnɔmɔgɔ ye. Nka ko o ko bɛ pasi so kɔnɔ yan, ne ba b'a bɛɛ ɲɛfɔ. Eh, ne kɔrɔkɛ, depuis nin yɔrɔ la e y'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Parce que e ko de k'i ba b'a f'i ɲɛna. Mais e m'a fɔ ko an ba b'a f'i ɲɛna. Ne balimakɛ, tiɲɛ na, an ye sinamusomadenw ye. Mais nin kuma kun man ka bɔ an da dɛ. N'i y'a ye n ko n tɛ jigin i la k'a sabu kɛ i tɛ du kɔnɔ mɔgɔ ye, nka i tɛ min kalama, i ba a n'a buramuso bɛnnen tɛ dɛ. Hey, Jolie! Jolie! Mais allez! E kɛ ne tagatɔ ye ta. N bamuso ye n ci ko n ka taa n ka tigɛ gilasi san. Gilasi san na wa? Gilasi bɛ feere an fɛ yan. Salam alaikum. Alaikum salam. Nci, jeli sara. Varan. Ça va? Baasi foyi tɛ yen. An ba. Alhamdulillah. Varan. Ouais. Sigiyɔrɔ bɛ yen. A kɛra tile 2 ye dɛ. Lala. O tuma o. I ka bitigi tun'i la de wa? Nin tile farimanba in kɔrɔ i bɛ taama la tan. Sare kɔni, aa e yɛrɛ kɔni. I tɛ mun kalama dɛ. Ne ye n ka bitigi datugu. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la e yɛrɛ de kama. E cɛ, Varan o dun bɛ sɔn ka kɛ koba ye bi dɛ. Ayi bon, o si kɔni koba tɛ ten, nka ne tun bɛ fɛ ka ci dɔ de don i da, i ka taa lase an ka so kɔnɔ. Aa Varan, a ka kɛ ci ɲɛnɛma ye dɛ, sabula an jeliw filɛ, an kɔni tɛ ban hɔrɔnw ka kuma ma, nka n'a kɛra kumakan duman ye, o de bɛ ci ɲuman fɔ dɛ. Ayi, a kumakan kɔni. A bɛ diya, a bɛ diya. Ayiwa n b'i lamɛn. Ok, baasi tɛ. Bon, ne tun bɛ fɛ k'i ci ka taa n dɔgɔmuso de ma an ka so. I dɔgɔmuso kelen jumɛn? E Sare, i fana ka sabali sa. Dɔgɔmuso joli de bɛ ne la ni Kajawara tɛ? Ayiwa, n tulo b'i la. Hali n'a fɔra de ko balimaya bɛ sisi. Nka a tɛ mɛn dɛ. O ye tiɲɛ ye. Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ala k'an ka bato cɛ. Amina rabi. Ba. N'i wele a ma juguya. Ala kana juguya. Rokiya. Naamu kɔkɛ. N tun b'a fɛ k'i ɲininka kuma dɔw la. Baasi t'a la. Nin du in kɔnɔ yan. E nakun fanba ye jumɛn ye? Ne nakun fanba. Kɔkɛ o fana ye ɲininkali girimanba ye bi dɛ. A dun ka di n ye k'an jaabi. Baasi t'a la. Kɔkɛ, furumuso ɲuman bɛɛ hakilina ye ka se k'a cɛ belebele ka ɲɛ ani k'a cɛ somɔgɔw k'a somɔgɔw ye, i n'a fɔ k'a fa k'a fa ye, k'a ba k'a ba ye. E dun ye ne ɲininka o la mun na? Baasi tɛ. Rokiya, n'a ma ɲɛ e ye nin kuma sanumanba in bɔ i da kɔnɔ, mun dun bɛnbaliya bɛ e ni ne ba cɛ? Sare, kunun Kajawara de ne wele k'a bɛna dugawudenya gafe dayɛlɛ ne ye. Ne bɛ ɲininka o, yala ni dugawu t'i kɔ, est ce que i bɛ se ka bitigi dayɛlɛ Bamakɔ yan? Ayi, sisan de n y'i faamu. Wagati dɔ bɛ kɛ, buna adamadenw ka miiriya tɛ taa fankelen fɛ. I b'a sɔrɔ e bɛ k'a miiri ka taa kote min na, Kajawara n'o tɛ fankelen fɛ yɛrɛ. Est-ce que e y'o jateminɛ? Sare, sare, o ye jateminɛ jumɛn de ye? A ma kuma ma f'i ye o, kuma fɔra ne de ye, e y'o mun jateminɛ? Non. Faran, e b'a la ka taa ni ko in ye cogo min, n'an taara ten, a bɛna kɛ tiɲɛni ye. Nka i tɛ min kalama, ne ni dɔgɔmuso, bɛnbaliya dɔ bɛ ne n'a yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Voilà, ani mɔgɔ tɛ bɛn, ani mɔgɔ tɛ bɛn adamadenya yɛrɛ. Ne yɛrɛ kun y'a décidé n ko n tɛ n da don Kajawara da la bilen. Nka komi balimaya ko don, o ka gɛlɛn ni diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye. Aw ka balimaya, a tɛ fara ne jeli Sarɛ sigilen ɲɛna. N'Ala sɔnna, n bɛ n seko ni n damayira kɛ i ni Kajawara ka ko in na. Nka i ye kuma fɔ cogo min, ne tɛ taa fɔ ten dɛ. Anw ye jeliw de ye, n'an ma dilanni kɛ, an tɛ tiɲɛni kɛ. Sarɛ, i ka kuma latigɛ tɛ dɛ. Ne kɔni bɛ mun nɔfɛ dɔrɔn, a kana dafa fila la. Komi n ka bitigi datugulen mɛnna, ne bɛ sira ɲini quoi. N'Ala sɔnna. Voilà. Sira b'i bolo. Barikaden, sira b'i bolo. Dugawuden, e k'i tɛgɛ da i dusu kan, a bɛ ɲa. Tabarikala. Sunkalo kalo jɔra, sunkalo kalo jɔra, silamɛw ka kalo jɔra. Yafa kalo. Sunkalo kalo jɔra, n ko ɲɔgɔn dɛmɛ kalo jɔra. Hinɛ kalo. Kɔkɛ, ne kun b'a dɔn i ka ɲininkali kun tɛna munumunu k'a sɔrɔ a kun ma se nin yɔrɔ ma. Ayiwa, n'i y'a ye n y'i ɲininka tantɔ, sabula ne ka jateminɛ bolila a ka bɛnbaliya in kan du kɔnɔ bi la ko tɛ. Nka ne ye e furu de, i kana ne ba bolo bɔ baara la. Nka ne m'i furu, i kana ka i faden kɛ ne ba ye. Sabula ne diɲɛ kɔnɔ, ne ma fɛn foyi bila n masaw la. Wa n b'a dɔn i y'o jateminɛ ne la an ka ko kɛcogoyaw la. Ni i faamuya, i yɛrɛ ko ko a mɛnna k'i ye jateminɛ kɛ ne n'i ba ka bɛnbaliya kan. Furukɛ ɲuman bɛɛ fana, n'i ye jateminɛ kɛ sɔnni a ka se bi ma, e kun kan ka ne sigi ka ne ɲininka. Mɛ n b'a dɔn k'a fɔ i ba de donna n'i ye so kɔnɔ ka dɔ f'i ɲɛna. Worokiya, n'i y'a ye ɲɛ makun fo ka se bi ma, furumuso ɲuman bɛɛ b'a dɔn fɛn min man d'a cɛ, a tɛ sɔn k'o kɛ. N bolo, n'aw bɛ n'a ko dan sira la, nka ɲɛ b'a la n'i ma kuma, ko bɛ ka juguya ka taga a fɛ. Bɛ kuma e de fɛ. I ka kuma n fɛ kɔkɛ, o ka di n ye kosɛbɛ. Sabula ne ye mɔgɔ ye, ne ye mɔgɔ min ye n'i ka bila de kɔnɔ. Walima ne fana bɛ e ɲininka, buramuso kɔrɔba kan k'a ɲɛ tana kɛ buramuso fitinin ye du kɔnɔ. Et puis n'i ye mɔgɔ kelen lamɛn, n'i ma filanan lamɛn, est-ce que e tɛ fili kɔnɔ? Allahu akbar. Auzubillahi minash shaitani rajim. Worokiya, fili belebeleba ye e de ta ye. Barisabu, muso, n'i kɛra muso ye, i bɛ kɛ i bɛ n'a fɔ tafe bolo de. I b'a bɛɛ minɛ k'a siri i kɔngɔ la. A fili y'i sɔrɔ. Kɛlɛ e kɛlɛɲɔgɔn ma tɛ ne ba ye. Nka i komi i ye nin kuma barikamanba in f'i da kɔnɔ, I m'i miiri a fɔcogoya yɛrɛ la. Problème t'a la. I k'i sigi ni fɛn dɔ ye tile fila in na. Ne sigilen don ni ko bɛɛ ye nin du in kɔnɔ parce que a tɛna bali n na.